On est français. Ngani Mali Kungo Willa. Benangaso. Oui, in time. Donc, au Sababula. Mbe Kenenga Shiakeli. Menga Fizi Tala. Me Fizi groupement Kononala. Ngane RPMD. Bari service Bekele Beki Yerayakono. Association New Yerayakono. ONG au Bakono. Parti politique au Bakono. Donc, ne Maliko Kele Willa Yoro la. N'a pas libéré femme bétail. Très bien. Alors, vous regardez, nous allons faire un famille dans le document à Bonouana. Et quand on a dit que maître Mokhtar Cheikh Kamia. Mokhtar Cheikh Kamia, et quand on a dit Malien, nous avons dit que faire la nyonga, avec Wulka Djola, puis Chessila. Djokulu kono, Djokulu Menuka, Moko Fizi. Maître, alors, Mokhtar Cheikh Kamia, Fizi et Mouni. Merci beaucoup d'abord. On y va dire à Kosovo. On est allé au faut pas voir le monde. Ni à la sonama, on physiquement lié à femme pour Front Uni pour la sauvegarde de l'intégrité du Mali. Front Uni pour la sauvegarde de l'intégrité du Mali. On va arrêter trop fort. Ça veut dire que on est fort longa, pour fort longa. Voilà ça Mali c'est la Mali la intégrité c'est la canatoum intégrité territoriale, intégrité institutionnelle. Ça veut dire que on a provenant là. Damana Kari Mali la intégrité franchida en écologie au Nikama. Mali Jamana Yoro Mali Jamana Yoro ani étranger Jamana Kake Jamana Dundai Benni Kakana Bolofe Kakana Dangana Kana Dangana Kana Kemo au lieu de Kemo Bolofena Kana Kake Jamana Fouilla, à créer l'institution et à créer Front Dangana Kana Koshila. Physique créera au Nikama en 2012, a créera après les Adelpan Koufali Mounukera, et en Oula Kanjo a dénoncé pour nous on a ouvert Kanake. Physique créera au Komunikono, Olen Chaman Ali Ressourafona, Alhamdulillah, Mombe Malikono, Animali Mombe Kokam, Bel Jelen Wada, Befalen Waka, Fiji Maliko. Oui, Fiji Mali. Très bien, Amé Fuma de la Mani di Anoumaya Vama, Migné, Ambalam Soye, et Cadre Ambalam Sodo, Amsega, Yufrum Sodo Fana, Sabla, la Kahine, Magala Kamala. Donc, de la bas, nous avons aller sur le studio. Alors, Madame Kamara, et dans Asika Aywa Nyapa. Madame Kamara, Asika Nyapa, et Kaye Ninganaka, Kundjumen Bala, Jakulu Jumen Bala. Non, mais Bella de l'info follow. Amuni Amule Kana, n'a folie Baubé, n'a folie de Malikono Malikoka, n'a folie de Bay. Donc, nous sommes Céline Jakulu Konobi. Face au Dimani et Sakono. Ani Malien bɛ degun min kɔnɔ o de ye se physique kɔnɔ surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ye veuve de ye artiste minnu banna olu musow de ye anw ye parce que bi ma an ka ko in bila sen na mɔgɔ min kɔfilɛ an na mais physique mɔgɔw olu y'u kɔfilɛ an na parce que an ser'u ma donc u ye jigiya caman ta ye u ye jigiya minnu ta ye parce que ni ko jigiya jamanaden bɛɛ ka jigiya de don parce que jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ bi physique ka wulikajɔ ye o caman ye o sababu caman na pour que jamanadenw bɛ se ka bɔ o dingɛ kɔnɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fantan fara faama kan physique dayɛlɛla o bɛɛ de kama donc ne ka se ni biyan bi physique sababu de don parce que ne yɛrɛ ye vice présidente ye physique kɔnɔ d'accord donc o de y'an lase yan bi merci bien madame de la façon an tila k'an da don kɔrɔfɔ la an bɛ kuma tɛnku an kelen bolo yan fan fɛ min ye Pacom Dembélé e fana ye jɛkulu in ɲɛmaa dɔ ye i k'a dɔn dɔ fara an ye physique la i k'a dɔn wulikajɔ ni hakilina jumɛn b'aw la jango ani maliyɛn minnu bɛ ayiwa maliyɛn minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ko jumɛn ni jumɛn b'a ni ɲɔgɔn cɛ. D'accord. Monsieur Kamara n bɛ foli di la ka foli di kameramanw ma ka foli di arajo ka fɔ baarakɛla bɛɛ ma ka foli ten maliden bɛɛ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n bɛ diaspora mɔgɔw fɔ kosɛbɛ ne ye Pacom Dembélé y'a fɔ cogoya min na ne ye Fizimali secrétaire général ye depuis an ye Fizimali action daminɛ ani diaspora bolo ɲɔgɔn bolo fɛn caman bɛ yen nɔ an n'u b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ juste
kɔsarali n'a yɛrɛ an ka maliden minnu sigilen bɛ libi jamana kan bɛɛ b'a dɔn libi jamana a bilama vraiment gɛlɛya bɛ yen donc an ka coordinateur min bɛ yen nɔ monsieur Haruna Jara donc ale yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka maliden minnu ko u b'a fɛ ka segin ka na faso kɔnɔ donc u fara ɲɔgɔn kan maa 100 ani dɔɔnin maa 13 o don avion kɔnɔ u nana ne yɛrɛ taara aéroport la a taara o kunbɛn donc k'a yira k'a fɔ vraiment diaspora u cɛ sirilen don faso ko la wa faso ka d'u ye a faso kan d'u la donc physiquement an bɛ ka baara kɛ ni bɛɛ lajɛlen ye donc an bɛ communiquer Europe Asie Amérique ani farafinna jamana tɔw bɛɛ kɔnɔ maliden sigilen bɛ fan o fan fɛ an ye coordinateur dɔw sigi yen nɔ pour que gɛlɛya min bɛ malidenw kan yen nɔ u ka se ka fɔ an ɲɛna an fana ka se ka lase yɔrɔ la a bɛ se ka ɲɛnabɔ yɔrɔ min na donc FIJU ka taabolo dɔ fana ye voilà n bɛ se k'o o ye wulikajɔ min b'a ni malidenw cɛ minnu bɛ jamana kɔ kan alors i k'a dɔn min ye ɲɛmaa ye maître Mokhtar Cheikh Kamiya i k'a dɔn wulikajɔ bolo dalen don FIJU fɛ tile 2 in na a b'a fɛ ka baara dɔw kɛ ka hakilina dɔw kɛ an bɛ se k'o dɔn a mun ni mun don. Ok, merci beaucoup d'abord. Ni ala sɔnna ma le 25 février an kɛlen don ka maliyɛn bɛɛ wele an kɛlen don ka maliyɛn minnu bɛ kɔ kan an kɛlen don k'u bɛɛ wele. Ni kalo in tile 25 février ala sɔnna ma an bɛna bɔliba kɛ bɔliba min n'a bɛ kɛ Tour d'Afrique la Falajɛ à partir de 14h ni ala sɔnna ma maliyɛn bɛɛ welelen don an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen diaspora ma bila en marche parce que u yɛrɛ fana jɔyɔrɔ b'a la an n'u bɛ se ka déplacer on a tous les moyens aujourd'hui pour que mɔgɔw k'u kumakanw ka se ka lamɛn u k'a partager u k'a participer massivement ça veut dire que an bɛ taa événement in kɛ de façon mɔgɔw yɛrɛ bɛ bɔ ka taa mais il faut k'an ka kɛ médiaw fana kan ça veut dire que bɛɛ bɛ se k'i ka partition jouer hali n'i ma se kɛnɛ kan Tour d'Afrique la ni ala sɔnna ma an bɛna événement in organiser a kun ye pour ka bɔ ka maliyɛnw wele pour ka jɛmaa wele u k'u hakili bila Mali ka problème kan pour que an k'a dɔn k'a fɔ transition bɛ baara min na anw de ka baara don walasa an bɛ se k'u soutenir cogo min na pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ Faransi bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ wulikajɔ ninnu a bɛ ka kɛ anw de contrôle la il faut que mɔgɔw ka hakili lajigin o la an bɛ taa ɲɛfɔli de kɛ pour que mɔgɔw ka se ka faamuyali kɛ Mali bɛ hokumu min kɔnɔ bi Mali bɛ se ka lafiya cogo min na pour que an bɛ ka kɛ hakili kelen an bɛ ka taa o sira fɛ. Très bien. D'accord. Nous famille Madame Mangala Kamara Urkia Yanga Sema Madame Mangala Kamara kuma de la Manipulu aminu ni aywa artiste muso ye artiste minu fatura muso ya awye aw ka joda du maintenant. Bon, an ka joda belebele de bɛ FIJU ko in na parce que aw yɛrɛ fɛn fɛn filɛ aw muso de ye ne ye. Bien sûr. Donc ne bɛ organisation de kɔnɔ parce que ne b'a dɔn tant que aw bɛ yen ne tɛ échec. Parce que hali k'a da aw yɛrɛ min bɛ yan bi ne b'a dɔn e ka dakuru ɲɛ kelen n b'a fɔ Mali bɛɛ tɛ bɔ dɛ caman bɛ bɔ dɛ donc jeunesse olu de bɛ fɛ ka bɔ an y'u ba de n'i ko ko den i ko ba donc denw bɛ taa yɔrɔ min na an fana bɛ san denw de nɔfɛ donc an fana bɛ fɛ ka bɔ an denw nɔfɛ vendredi don k'a jira diɲɛ mɔgɔ la k'a fɔ Mali ti jɛngɛ quoi. Donc, on y a un boli sababu vendredi do. Très bien. Alors, il y a Juma Nata, février, le Mourani Dourou, FIJU Keleme Kawoule, ou les Dake Kanyaki, Jamana Depema, Menumbe, Jamana Kono, Menumbe, Jamana Koka. Urukia, comment Jamani Tangwila, Amunye Malijon, et Nancy Lembe, Jamana Koka, au niveau de la Choudi. Ni a man niveau à la Yas Ramboa à la Never fully black. Maliden minnu bɛ kɔfɛla la diaspora la n bɛ segin n ka kuma ni nka don o don diaspora mɔgɔw ka taa baara kɛ ka bɔ su fɛ ka don su fɛ ka tila k'i hakili to faso la neige kɔrɔ sanji kɔrɔ ala diaspora ni sɛgɛn hali kunu diaspora bɔra hali kunu musow bɛ yen minnu ka kɔrɔ ni ne ye pewu Aramata Kulubali n bɛ foli bila la parce que kabini an t'a dɔn ko in bɛ wuli olu groupe de wulila fɔlɔ k'a fɔ ko Sarkozy ye manamanakan min fɔ nin ye ko ka taa se Tuaregu ma u ka wuli ka na Mali kɛlɛ a don y'a sɔrɔ bɛɛ dɔgɔtɔrɔso la opérelen don u ye car de fa ka taa Strasbourg ka taa kɛlɛ kɛ yen fɔlɔ yanni mɔgɔw yangaw ka wuli diaspora y'o baara kɛ ka tila tuguni a wulilen ka se ka fɛn min bila ka na
kana di ko malidenw bi sɛgɛn na u tɔɔrɔlen don o kuma na an ka nafolo min bɛ an b'an ka famille jala kana n'a ye diaspora y'o baara kɛ kana panafricains far'u kan bi panafricanistes far'u kan hali kunu bɔra Français donc o foli belebeleba bɛ k'u la an ka présidente min fɛnɛ bɛ yen n'o ye madame Kulubali Fatim Sidibe foli belebeleba bɛ k'a la u sera ka jama min fara ɲɔgɔn kan ka se ka yira k'a fɔ Mali bi tɔɔrɔ la ka jamana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ Faransi an ye Faransikan ye ni an b'u ka yɔrɔ la mais ni kɛlɛ donna n'u ni ɲɔgɔn cɛ k'an bɛ bɔ ka na an faso kuma bɔ o kuma na an ka diaspora mɔgɔw b'o baara min na foli belebeleba b'u ye Fizi min bɛ yen fana an bɛ Fizi fɛnɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ parce que Fizi mɔgɔ min bɛ yen bi an bɛ ɲini kana se mɔgɔ 1000 ma sɔɔni Fizi kɔnɔna na. Très bien. An b'a da tulo kan k'a fɔ an sɔnnen bɛ radio Jɛkafɔ la ka bɔ Kurufina jɛmukan min n'an b'a kɛ dimanche o dimanche o ye Tunkarakew ka kɛnɛ de ye wele bilalen bɛ maa damadɔ ma a bɔra k'u ka kumakanw lamɛn sisan jango kuma kolomayɔrɔ ye Fizi ye jɛkulu ye a ɲɛfɔra ye jɛkulu min cɛsirilen bɛ wulikajɔ la jamana kelenya ani jamana ɲɛta ani jamana kisili an bɛ fiɲɛ ni bɔ an senkɔrɔ an bɛ segin ka na sisan Mamutu an balimaw a sɔnnen bɛ radio Jɛkafɔ la n taara n nana dantigɛli caman dɔw la min ye Pacome Dembele e Fizi i k'a dɔn a ɲɛmaa dɔ ye i k'a dɔn wulikajɔ min bolo dalen don février kalo tile 25 i dabɔra ka don a la yalima yanni ni ɲɛnajɛw ni ɲɔgɔnkunbɛn kɛ a kun ye baara jumɛn kɛ a ye wulikajɔ jumɛn kɛ i k'a dɔn malidenw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka ye dɔ fɔ a ka jɛkulu dɔ bɛ Libi min kɛra sababu ye ayiwa ka maliyɛn ba caman nati Mali kɔnɔ n'o y'i bɔ a la ko wɛrɛ jumɛn kɛra a fɛ. D'accord Tunkara Saki Futu n k'i waleɲuman dɔn yanni n ka o ɲininkali jaabi to n ka foli di Fizi président ma an ka plateforme monsieur Cɛmɔgɔ Goyita donc ale de y'an ka plateforme président ye a n'a ka vice président bɛɛ lajɛlen ye a n'a ka coordinateur national donc an b'u bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ jamana kɔ kan an ka coordinateur min bɛ région kɔnɔ k'u bɛɛ fo Fizi Mali n y'a fina cogoya min na i n'a fɔ maître y'a fɔ cogoya min na depuis 2012 Fizi Mali créé mais an ye activité caman yɛrɛ kɛ 2020 ka daminɛ 2020 kɔnɔna na après le coup de force si je peux l'appeler comme ça donc o kɛlen donc an ye mun kɛ fɔlɔ d'abord an wulila ka taa jamana kɔnɔ charte ni fédéralité min bɔra donc ka yala ka taa jamana kɔnɔ Mali région kɔnɔna na an ye Sikaso kɛ an ye Segu kɛ an ye Kulukoro kɛ donc ka na ka tila ka taa fo Kayi région kɔnɔna na ka maaw sensibiliser transition min filɛ nin ye a furancɛla fanga min filɛ nin ye bɛɛ k'a ɲini k'a faamuya ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye walasa bɛɛ k'u dɛmɛ parce que Mali bi gɛlɛya min kɔnɔna na président dɔrɔn tɛ se ministre dɔrɔn tɛ se an bɛɛ lajɛlen de jɔyɔrɔ de b'a la donc an taara o ɲɛfɔli kɛ walasa maaw ka adhérer transition soutenance la bɛɛ k'a dɛmɛ donc an y'o baara kunfɔlɔ kɛ an nana bɔ o kɔnɔna na an sigira an ko bon sisan kɔni o kɛra an bɛ se k'a fɔ transition première phase kɔnɔna na son excellence Badaw tun bɛ waati min na après excellence colonel Assimi Goïta an b'a fɔ le président de la transition donc ale kɛlen ka fanga yɛrɛ ta sisan nɔ donc o ye baara minnu daminɛ an ko ninnu filɛ nin ye baara min na nin bɛ maa min nafa an k'a lajɛ transition tɔw ma jan an k'a ɲini malidenw fɛ ka maaw hakilina ɲini jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan dɔ ka fara transition jɛnya kan ka fanga jɛnya kan donc an wulila an ye pétition lancé maa min yɛrɛ ye a hakilina d'an ma an bɛ k'a fo diaspora maaw vraiment an ka coordinateur min bɛ Niger chez Sila ale de y'an wele ka hakilina di an ma an bɛ jamana kɔnɔ yan donc pour dire que diaspora franchement su fɛ tile fɛ olu de bɛ sigi ka hami parce que olu bɛ jamana wɛrɛ de kan jamana kelen bɛ yen nɔ n'o y'u fa tiɲɛ ye o ye faso de ye donc ale a y'a hakilina d'an ma k'a fɔ an ka lajɛ an ka wuli an ka pétition lancé an wulila an y'o pétition baaraw kɛ donc jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan et on a eu plus de 4 295 000 signatures des Maliens à l'âge de voter et bien de 18 ans et plus an y'o baaraw kɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan donc walasa maaw k'o hakilina di donc ni fɛn fɛn jɛlen don dɔ ka fara transition jɛnya kan an y'o sɔrɔ an y'a lancé le 14 août et il y a juste 3 mois de cela an y'a résultat bɔ
Donc, on a eu qu'on appelle ce nombre-là. Donc, pour dire que vraiment, Académie Mali, donc, physiquement, on voulait la faire. En même temps, on y a voulu sensibilisation. Sensibilisation, qu'on fait. On y a conférence de presse, parce que dans la situation, on en a sur fin de week-end. Il faut qu'on réagisse à la fin de faux. Et, en même temps, parce qu'on a conduit là, donc, on a une conférence de presse chamake donc au condamna donc wasa ka sera jama do la famille jama ko ani mai ka partenaire donc physiquement wo boke en même temps anga mamu be nya ko na jama di gere ami kono anga siji bri folo ye anga jama ka la kana anga porteur d'une forme fait la sauvegarde de l'intégrité du territoire et de la souveraineté par les forces de défense et de sécurité du Mali. Très bien. Ça c'est notre premier objectif. Par contre, Damele, à cause de tout vous famira, mbekuma tiangu maître Mokar Cheikh Kamia, maître ni nywana nywa kumbempa ni nywana jokulupa, agringa joa anata kasebi fanga kabu, musaka ko bala. Abi war so tuoli kaseka ni baro beke. D'abord, merci beaucoup. C'est la jeunesse Fizi Mali, la jeunesse active Fizi Mali qui organise. Ça veut dire que Fizi Mali, jeunesse Iba, jeunesse Iba, événement organisé. Mais à la fois pour le 25 parce que Fama Bob là. Né coordinateur commune Sisi. Mais à la fois on est les Kanabo reçoit. Il faut d'Angassi le 25 Tour d'Afrique là. Bien Moussa Koé. On met qu'à l'unité des Morocana. Parce que face au quoi les deux, en boulot, Moussaka, Kamna Moussaka, le Ken, la Moussaka côté. Non, état moyen. Voilà, ça n'est pas fait qu'à don, mais nous on a association Manaké, et bien sur un bourreau qui s'est warma, à pouvoir sur tout dit. Gouvernement débat de mewa, mamo débat de mewa, yalma, au yere débat, à Warbo Kasseka Kabaroke. Pas pour voir les femmes de la Yofamia, moi, mon physique, on me cotisé. Ah, voilà, Voilà, ça va événement organisé. Face au thé à Dama, mon à Dama, parce que face au corridor, quand un est des Camboulou dans le poche qu'on a pour les taquets. Ben Joro Bala, mon rôle c'est que Joro qui est pour la casse à Makin Warboy. Nous, on est fan de Joro Bala au quotidien. Ça veut dire que ni Malien, il est demcédé, il est essentiel qu'il y a qui va monter là. Quand il s'est mis au Afrique là, oui, face au Joko, parce qu'il t'a beaucoup calme, comme il bat, il est qui face au fait, comme il bat, il sait qu'il face au demain. Ni Moussoui, qui a Baroque Jonah Kabolikati, au Canada, avait permis qu'il s'est nos face au Fana. Moussako là, moi je pense qu'on était Mokotan Moulmi Wardama, à la Sonama, un et les banques à faire voilà ça va événement organisé. Inch'Allah, on espère que ça serait une réussite. Ni alors ça va avec réussite. Alors, mais il y a madame Fanfé, mais il y a allez quoi il y a un muso de Mangala Kamara Furmuso à la Kahina Mangala, et Kado, vous les Kajon et Tessel Boloka. Ike ko chamanga jamana ngona dona seko ni dungola ne e dona ni nyana jere je kulu kono o fana kanga famia o kanga seka ke ka sa dana la be jumen ba au bulu demseni ni ya be demseni ko muso la be jumen ba bulu ni do kama ani wele ka jumen bulu ni do ngama la be mi ba bulu vendredi jumado oui en pas ni malien pefe chef ram so ba demseni fera makrobaka surtout our journaliste an bɛ fɛ an bɛɛ ka bɔ bɛɛ ka kɛ kɔnɔkulu ye an ka yira diɲɛ mɔgɔ la ko Mali ye anw de ta ye wa an b'an faso fɛ wariko tɛ foyi tɛ an b'an faso fɛ an dusukolo de la quoi donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ maliyɛn cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan bɛɛ ka bɔ surtout artistes surtout artistes parce que aw ka dakuru ɲɛ kelen aw bɛ jamana bɔ dingɛ kɔnɔ donc surtout artistes cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan n'aw bɔra ka nin kɛ aw bɛ minnu tanyana aw b'olu de fana kɔrɔta donc n b'a ɲini bɛɛ fɛ cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan bɛɛ ka bɔ vendredi don an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka nin ko in kɛ parce que an ye Fizi musow de ye association caman b'a kɔnɔ vivre b'a kɔnɔ fɛn caman b'a kɔnɔ mais an bɛɛ bɛ baara kɛ n'an yɛrɛ ŋaniya de wariko t'a la foyi t'a la an bɛɛ bɛ ka baara kɛ n'an yɛrɛ ŋaniya de i bɛ taa sɔrɔ ŋaniya ɲumantigi dɔw b'an na minnu bɛ se k'an dɛmɛ sotaramako la minnu bɛ se k'an dɛmɛ fɛnmisɛnninw na donc fɛn fɛn bɛ se k'an dɛmɛ ni hakilina ye fɛn fɛn bɛ se k'an dɛmɛ ni
mobili fɛn fɛn bɛ se k'an dɛmɛ ni ji ye an ka wele bɛɛ de ma fasoko de don bɛɛ ka bɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka nin ko in k'an ka denmisɛnninw dɛmɛ très bien pour que an ka se ka nin baara in ni ala sɔnna bɛɛ bi bɔ bɛɛ b'aw dɛmɛ sabula jamana kuma mana fɔ yɔrɔ yɔrɔ o bɛɛ kungo ye i k'a dɔn n bɛ ayiwa kuma galamani tɛnku min ye ba Worokiya ye Worokiya Kulubali aw minnu ye Mali musow ye n'a bɛ jamana kɔ kan welekan jumɛn ye cɛsiri jumɛn a kan k'o kɛ waasa ko in bɛ ɲɛ cɛsiri ko yan'an ka s'o ma n bɛ foli kɛ militaire muso minnu n'u cɛw ta ɲana n bɛ foliba kɛrɛnkɛrɛn k'a d'u ma n'u ka ɲɛmɔgɔw n'o ye Kaja Fofana ni Jɛnɛba Keyita ye kunun ni musokɔrɔba ninnu de ye balontan kɛ kɛnɛ kan an b'a f'i ye kabako kun don o balontan kɛra min a kɛra Kati balontan in kɛra ye ko k'a jira k'a fɔ ko u yɛrɛ ka kuma don dɛ ko sisan k'u jigi sigira Allahu Akbar k'u jigi sigira sisan u da ko k'i tɛ kulekan mɛn bilen kan kɔnɔna la k'u n'o cɛ o famana ka filiyatɔ kurani sigilen ye k'u n'o famana ko Ala ni armée ni gouvernement transition ka cɛsiri fɛ ko sisan k'u t'o mɛn o tulo la u ye min fɔ ne tɛ yen dɛ mais katikaw ka kuma don donc o min kɛra an b'o foli belebeleba lase Mali ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma n'a ma ɲa k'a fɔ ko saya nɔgɔyara an ka bolo kan an b'o foliba kɛ parce que sanga sigira ka caya kojugu wallahi o kɛra an tɛ sanga wɛrɛ ɲini o ka sigi an dala bilen donc hali bi u k'u cɛsiri olu b'u cɛsiri yɔrɔ min na Mali fɛnɛ tɛ dilan malidenw kɔ n b'o fɔ kuma na kuma bɛɛ an ka hakilina tɔ ninnu bila n'i ye ne ye kɛnɛ kan ne kan ka kɛ opposition ye mais opposition ko ye kanu kuma de ye ni mɔgɔ b'i faso fɛ n'i b'i faso jɔ fɛ ni kɛlɛ wulila yɔrɔ o yɔrɔ la i ka fasoden kelen kama a bɛɛ bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ka olu minnu jugu minnu nana k'olu kɛlɛ ni faso bɔra nɔgɔ la an bɛ malikura ko min na n'o nana se don min an bɛ sɔrɔ k'a fɔ k'an bɛɛ bɛ taa an ka yɔrɔ la mais an bɛ yɔrɔ min na ko min bi an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen de fɛ bɛɛ ka sabali bɛɛ k'i bolo da dusu kan an t'an bolo da dusu kan dɔwɛrɛ la dɛ an b'an bolo da dusu kan de Mali ka bɔ nɔgɔ la parce que diɲɛ bɛɛ de tulo b'an na diɲɛ bɛɛ b'an filɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen de ko ko bi Mali ni mɔgɔw ko ko Mali malidenw yɛrɛ dɔw ka bɔ ka taa tuguni k'a fɔ ko n tɛ Mali fɛ Ala ni kira mɔgɔ tɛ kɛ ngɛrɛ k'i yɛrɛ kɔnɔ fara dɛ o tɛ kɛ o kuma an ka sabali an ka fara ɲɔgɔn kan an b'o de ɲini bɛɛ ka jɛ ka bɔ k'a jira k'a fɔ jɔnya juru min b'an kan na a ka tigɛ ka bɔ yen kab'anw ma da mɔgɔ kelen minnu b'an disi la hali bi n'a fɔra k'olu b'an kan k'an tereke n'a yɛrɛ m'an yɛrɛ ɲini ni denmisɛnninw de wulila k'u bɛ bɔ u kɔ walayi baw bɛ sa u nɔfɛ furumusow n'aw bɔra yɔrɔ min na aw cɛw kan ka bɔ yen tulo b'aw la ba aw ka bɔ a bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka taa yira jugubilen ninnu na k'a fɔ ko an yɛrɛ bi yan n'an denw bɔra an bɛ bɔ wa cɛw bɛ bɔ an nɔfɛ. Merci bien Worokiya i k'a dɔn an b'i fo k'i walimadɔn k'a da lamɛnbaaw tulo kan i ye maliden ye min sigilen bɛ Faransi jamana na a ka ca san 20 ani kɔ ye nin di siɲɛ fɔlɔ an ka kɛnɛ kan min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye i k'a dɔn malidenw ɲɛnama donni ɲɔgɔn na maa minnu bɛ taama na olu dɛmɛni i ka wulikajɔ fanba ɲɛsinnen b'o ma an b'i fo k'i walimadɔn kuma an b'a di Pakome Dambele ma ka sɔrɔ ka kɔrɔfɔ kuncɛ ni maître Mokhtar Cheick Kamea ye alors monsieur Dambele i k'a dɔn ayiwa kɔrɔfɔ laban ni welekan jumɛn b'i bolo Katra i k'a dɔn malidenw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. D'accord welekan laban min bɛ n bolo an bɛ ka événement min labɛn n'o ye le 25 février événement ye n'a hakili b'a la an ka jamanakuntigi a y'a fɔ ani jeunesse kelen ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko n'ale échouera ko c'est la jeunesse malienne qui va échouer. Tout à fait. Et c'est pour ces raisons la jeunesse active physique va chiffrer pour ko n'a ma ɲɛ jamanakuntigi y'o fɔ baara fɛn bɛ ka kɛ Mali la bi a bɛ ka kɛ olu de kama parce que siniɲɛsigi o ye denmisɛnninw ta ye donc o de bɛ labɛn. Tout à fait. Donc o ko n'a ma ɲɛ jamanatigi y'o fɔ olu fana de bɛ wuli k'a yira diɲɛmaa la
k'a fɔ hakilina min b'a bolo jamana in dilanni na olu b'a dɛmɛ a la wa k'a ɲini Mali jeunesse bɛɛ fɛ bɛɛ k'i sen don a la bɛɛ k'u dɛmɛ a baara ka réussir Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kɔnɔ ani Mali kɔ kan très bien donc bɛɛ ka bɔ donc o welekan de bɛ n bolo ni se ni fana bɛ maa min ye maa fɛn fɛn bɛ se k'an dɛmɛ événement in réussite la problème foyi t'a la la personne va bien venir parce que an ka siège filɛ nin ye Misabugu nin ye 3e pont jigi derrière la pharmacie la Malienne ji siège bɛ yen nɔ de donc a dalen don bɛɛ lajɛlen ye donc tout le monde est la bienvenue association de b'a kɔnɔ hali association a ka di maa maa ye ka jamana an ka hakilina min filɛ nin ye a ka di ye jamana in di gɛlɛya kɔnɔ a ka bɔ a kɔnɔ la personne est la bienvenue an ka jɛkulu kɔnɔna na i bɛ se ka taa association tɔgɔ la i n'a fɔ i yɛrɛ bɛ se ka taa hali ni association tɛ. Merci bien Dembélé. Voilà. Afamira. Alors comment là-bas on m'a dit Maître Mokhtar chèque camion Maître Mokhtar il cadre association siège foranier ni mɔgɔ min b'a fɛ k'aw dɛmɛ walima ka taa fara aw kan a tigi b'a kɛ kɛcogo jumɛn na e de ye jatigi ye sabula nin ko in bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ commune 6nan na i k'a dɔn labɛn jumɛn kelen bɛ ka mɔgɔw kunbɛn. N'ala sɔnna ma merci beaucoup an kɛlen don ka labɛn bɛɛ sabati pour ka mɔgɔw kunbɛn ji tɛna dɛsɛ mɔgɔw la mɔgɔw tɛna dɛsɛ lafiya la wa mɔgɔw tɛna dɛsɛ kunnafoni na fana parce que kunnafoni min b'an bolo ka da mɔgɔw kan c'est tellement important que il va falloir que bɛɛ ka taa parce que n'i y'a jateminɛ les médias internationaux u kɛlen don ka hakilina minnu ta k'o caye olu tɛ hakilina ɲumanw ye maliyɛn mɔgɔ bɛ hakilina yɛrɛ yɛrɛw la maliyɛn mɔgɔ bɛ hakilina sɛbɛ la walasa an bɛ se ka kunu ten kosɛbɛ parce que mɔgɔw ɲɛ tugulen don mais an ka devoir ye de ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ ye pour que mɔgɔw bɛ se ka ko caman faamu baromètre min bɛ yen baromètre min b'a jira k'a fɔ ko jamanadenw u lafiyalen don u lafiyalen tɛ o fɛn fɔlɔ ye jamanadenw bɛ wuli ka jɔ min kɛ k'u hakilinaw yira k'a fɔ ko an bɛ bɔ ka taa meeting kɛ ou bien k'an bɔ ka taa marche kɛ c'est pas antidémocratique o de ka ɲi o de b'an permettre mɔgɔ minnu bɛ parce que français bɛɛ t'an contre la i b'a sɔrɔ gouvernement français b'an contre la i b'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ b'an contre la mais bɛɛ t'an contre la o mais diɲɛ maa b'a dɔn cogo di k'a fɔ degun bɛ maliyɛnw kan binkɛlen don maliyɛnw kan ni maliyɛn yɛrɛ ma bɔ ka marcher n'i ye faransi jateminɛ n'u wulila ko dɔ kama k'u b'o kɛlɛ kɛ i b'a sɔrɔ u bɛ kalo kelen kalo fila kɛ don o don u bɔ ka marcher et pourquoi an yɛrɛ t'o kɛ anw kan k'o de kɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan bi parce que gɛlɛya min b'anw kan o ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ si kan vraiment c'est pourquoi on appelle tout le monde à sortir n'anw kan ka marcher hali don o don fo ka taa se san fila ma il va falloir que les Maliens soient prêts pour que k'a kɛ pour que diɲɛ maa k'a dɔn k'a fɔ problème jumɛn bɛ Malien da la bon mɔgɔw yɛrɛ tɛ se k'an ka problème dɔn k'o ye f'an ka kuma. Alors, nga ɲininkali filanan comment a bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na ni maa min b'a fɛ k'i sen don a ka tɔn in na walima ka a yɔrɔ ɲini k'a yɔrɔ ye ni numéro bɛ yen walima hakilina wɛrɛ minnu bɛ yen i bɛ se k'o fɔ an ye an ka kɔrɔfɔ kun cɛ. n'ala sɔnna ma numéro bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ se ka weleli kɛ numéro min na ne yɛrɛ ye de bɛ mɔgɔw reçoit ne bɛ n ka numéro di ne ka numéro 76 31 86 43 ok n'ala sɔnna ma an ka coordinateur général bɛ yen pas comme mɔgɔ ka numéro di pas comme yɛrɛ b'a ka numéro di ni ala sɔnna ma ni mɔgɔ min mɔgɔ bɛ anw na i bɛ se k'an wele mais le 14 ni juma jiginna dɔrɔn ni ala sɔnna ma bɛɛ bɛ se k'i kun da Tour d'Afrique kan an bɛ meeting kɛ meeting d'information et de sensibilisation o de don a ko ti janya kosɛbɛ ni ala sɔnna ma yanni 16 heures cɛ inshallah an bɛ tila a la très bien disposition wɛrɛ minnu ta olu fana bila mɔgɔw kulo kan inshallah pas comme i bɛ se ka numéro fɔ an ye awɔ n bɛ se ka numéro fɔ ne ka numéro a fila n b'a fila di le 75 02 48 44 ou bien le 66 60 74 08. Très bien. Alors, Madame Mangala Kamara, an bɛ kɔrɔfɔ kun cɛ ni welekan laban min b'i bolo. D'accord, welekan min bɛ ne bolo ka se diɲɛ mɔgɔ ma an kɔni b'a ɲini bɛɛ fɛ juma don cɛ fara muso ka denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan an bɛ fɛ bɛɛ ka ye Tour d'Afrique la ka bɔ k'an ka jamanadenya yira ka bɔ k'an ka hɔrɔnya yira ne b'o ɲini bɛɛ fɛ aw bɛ na foyi t'aw sɔrɔ parce que sécurité bɛ yen minnu b'an dɛmɛ na donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka na fɛn t'an bolo dɛ fɛn t'an bolo an mago bɛ fɛn fana na ni min y'an dɛmɛ ni o ka d'an ye an ka jagoya tɛ mɔgɔ si da la parce que an bɛ ka nin fɛn fɛn kɛ an bɛ ka bɔ an yɛrɛ de kun an b'a kɛ an yɛrɛ bɛ se ka fɛn minnu kɛ an b'a kɛ donc an mago bɛ dɛmɛ la kosɛbɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ se k'an dɛmɛ a ye n'an dɛmɛ minnu bɛ se k'an dɛmɛ ni hakilina ye a bɛ n'an dɛmɛ ni hakilina minnu bɛ se ka n'an dɛmɛ ni wari a b'an dɛmɛ ni wari min bɛ se k'an dɛmɛ ni ji ye a ye n'an dɛmɛ n'a ye. Merci bien. Alors kɔrɔfɔ an b'a kun cɛ i k'a dɔn ni ayiwa ne yɛrɛ ka madame ye min ye Worokiya ye ba Worokiya i k'a dɔn ayiwa kɔrɔfɔ laban b'i bolo welewelekan min b'i bolo ani folikan min b'i bolo. Welewelekan min bɛ ne bolo
an bɛ mɔgɔw de wele u ka bɔ n'i y'a mɛn I b'a fɔ mɔgɔ ma ko na a ye na n dɛmɛ n kungo la o b'a sɔrɔ I yɛrɛ y'i disi da la donc jamana fɛn o fɛn mana bɔ k'a fɔ ko u bɛ Mali dɛmɛ a bɛ ye malidenw de ɲɛna o bɛ y'an ɲɛna cogo min an ka bɔ fɛn tɛ n bolo ko ma s'i ma dɛ ni ko ser'i ma fɛn bɛ y'i bolo donc o tuma bɛɛ de ka bɔ an ka jɛ an ka taa Mali kunna wolo an ka taa Mali bɔ dingɛ in kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛ si tɛ se ka na Mali in jɔ ni malidenw yɛrɛ tɛ n'i y'a fɔ k'i b'a jɛ I ye kalon tigɛ n'i nana cogo cogo ale ye k'a fɔ minnu na nin ye tubabuw nana a ma fɔ ko ka t'u ka so wa mais a ma fɔ malidenw ka taa dɛ bien vrai que ni kɛlɛ in bɛɛ b'a la an bɛ k'o fɛ nka an ka dugawu kɔni bɛ hali bi Mali jɔlan ka bɔ Mali yɛrɛ la Ala ka Mali kisi Ala ka malidenw kisi faama minnu b'an kunna maa o maa mana ŋaniya jugu ta ka se ma Ala ka a dugawu yɛrɛ ya rabbi Allah o y'anw ka dugawu ye ka kɛ merci bien ami merci bien an balimaw an minnu bara kan an lamɛn radio Jɛko fɔ sanfɛ direct la ani an minnu bara k'an lajɛ Africable télévision na an b'a da u tulo kan k'a fɔ an ka maa welelen kun ye madame Kulibali Urukiya I k'a dɔn ale ye malien muso ye min sigilen bɛ France jamana na a ka ca san 20 ni kɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ min ye artiste bɛɛ ani journaliste bɛɛ furumuso o de ye Mangala Kamara Ala ka hinɛ na ale furumuso min ye Aseta ayiwa Gampa Ɲapa wala ale fana tun b'an bolo min ye Maître Mokhtar Cheikh Kamiya ale ye jɛnɛjɛkulu ayiwa ɲɛmaa ye min b'a ye ko Fizi Mali ani Pacom Dambele an ye ninnu de wele Somalia la ka n'u ɲininka min ye Africable télévision ye caméra la Jules ani Sinali Tunkara I k'a dɔn olu ye jakalaw ye jamukan ye k'a labɛn ka ɲɛsin aw ma I k'a dɔn Daba Tunkara ani Abdou Touré I k'a dɔn min ye ayiwa sira ye an b'o di an lamɛnbaaw ma nka jamukan ma ban sabula Dafa kunnafoni Abdou Touré sɔnni ale bɛn'o d'an tulo kan a k'an bɛɛ sɔnni